Agora sabana Kaburudo. Ko ni dara kaburu la. Ko ni eshuye dale. Ma ba to ko sebele. E bu pampando bu singo do bu senda uga. Heba wallahu akbar. Ya nyaga di. E ba fam fana. Ko e tabi takamadu ko lo munga. Dongodo o de be ke kaso la bay. Ko no ni sabani tar ni mo waju. Ko ti waju tugu. Oche. E wajin. Kala fa sa. E tara docteur Sula. Inyebe inyogona dola. Kunungo ina kube kulengela abi fembela de mogodi be ka nyawmo ko deme duma ay ko kangi la sabalde wona bu ikata e kasubu mala nyebi chenjo ngula o be chenjo ngora bulu o teseka fu ku yere u datu gulenu ay o fene ko ni kangi la sabalde et puis kaburu 2018 na ko fora be ka kabesa 2022 janvier le tanora akuté ati dala voilà mais abe yoro ni menabi voilà Allah akbar ay to ko ko ni sabani tara ni mo waju wallahi waju wajin siga futala idi waju duguni ay ala ka kalima ndam jaay halama di foye ko halama de nyejume ko bamuna ni kasanje o franje wala halama de o do le fone Oche on. Wala nye. Ay bina bamuna dila. Ibita kasange dila. Ododo. La akbar. Wala ka kalima ndam. Amin. Ko yeto ko soro chogo. Yeshi soro chogo. Ko dondo bidade. Ko shikashi tola. Sigatala. Ko shikashi tola. Antangi ko nana. Dondo bida. Foni mana. Ayo. Mais ko sahibi se bula. Abse ko me fengele ko ta sahibi de soro ko to. Ko sahibi de soro to. Amuna. Ni toko ni ake kanye ay toko titaw imay ko gelala chugo sunyata ni bama banu toko be mo gowda o bisara mena ayana muye wala ya la fo muye mais ali bi muyake o ka wale nyuma ndi yake ali wodo ne nyebala premier ministre ba ko nous sommes les descendants de Sunjata de Babemba de Samba Allah akbar mo malika nga chamba ba de bo shutanu ina nga nyana matanu feneke kwa Allah akbar Allah akbar lo nga bo do shadara ayra ka do ke ayra ka anga ko nyana ma do ka u ka fene ga nyuma ke u ka tanu nyana ma nyana kasoro masa kwa awa bon ni ko de amba mna wo chola bismillah abe do nyuna tarata ko ba shi nyuna gar echa ko ba chama gara ay fa mali faso anga ko ba be ke tarata de ku de ta chama ke rola de wala mango ko ba nyuna gar bi afama ke folo ba fo ko ba ma ke fa mama bi to ko ti ma bi ma ba ma sa afoy alhamdulillah ko ba fana ma ke folo klema bi parce que ni do ni ko ni do gazante ay watlata kalot le joli janvier kalot le tan ni shegi samba flalen mo wan fla ay tubarakallah an ko ni biso modala ato anto da ke jogodi o te wa awa gafe mun wolo be ya an ba de le sorwe façon que facile ale ko di esora ale kuma na feminka o de yi embargo min koni ni obe malika ambe wakati mna iko sisa sedoni UMOA koni fe odo kumu konna na nga chamanche fanganya mko kren ala abla jopa leni anofe mko chama olu konu ilakasi gine kona krika olu fe no ka kumanyo ko konke wasa anka mina olu bese ka teme gine fe ka seka mali konna soro choko mina ni barano non koni be kon bisimila la mami fe odi yi gine chamanche fanga koni nyamani oye mamadi dumbiaye ale koni anga ministre nun koni bisimila ka jigisigi kuma koni fuye ko anga minon koni besiga teme gine kona kirife ka mali la soro kasoro amakani gele ayi esor ni aleka la selie alibi yani esor beto ngon fe sisam ta bangaskaw olu fe no anga finti la kawni oye famawi kuna fula ira ka foko olu koni dankari bamanchi wale keba chama koni na bangaskaw olu fe no esor ni aleka la selie oye alibi ani esor beto ngon fe nyangilim kon dara ganye shi malima sedoni UMOA fe kuna fula ira ka foko farafina sudi civil mo ka farango kulu koni ko olu kon fana ira ka foko ukwe demeta ganye shi anga finti la ka uma wasa gela mimbe amse ka bo akonna na chukumina eso ni alega la seli ni esol bla le républicain ango segre républicain ale kuma na fɛn min kan o de ye ko sidaw kɔni ko ale kɔni labɛnnen no wagati bɛɛ ka kumaɲɔgɔnya kɔni sabatini mali ye wasa gɛlɛya min kɔni bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kunnafonidi kɛra maa min fɛ o de ye Jean Claude Kwasi Buru ni ale yɛrɛ ye
CEDEAO commission o nyamaye ni Ivoirian ale koni ni la série de ko CEDEAO kon da benono wakati bela jilna ka kuma nyoko kon ke wasa ferep se ka soro gela ko fole o la tuko minna bolen ko no ali bi am to républicain ale kon nana kuna fula ira ka foko ministre male ga panguru mun kon ku to ka bo malla kata krefe jamono la ko o kon fene jollu no am wakati mina iko sisa ko fo gouvernement mo olu kon ka yamaro ya koni di wasa panguru ko fole absega panchu ko mina kata krefe jamono olu kon na ola républicain ni alika la celiali bi yani républicain beto no fait et soroko ta fanfela fait mami ni alebe soroko jate ni donc souveni oye Etienne Fakaba Sissowe kuna fulo ira ka foko ale koni fena mine no am wakati mina iko sisanko kon be kiriti la mo ulu kon ka boloka am wakati mina iko sisa républicain ni alika la celi oye kuna fulo ira fena ka foko bamanchi wale ke ba ko ni anga finti la ko ni dankari ke e madola ni ale kon ku katiba de masina ni oye bamanchi kulu do ye olu kon ka nyama danga flana ko ni oyere Ousmane Sidibé ni be kon ba do bobalala ko dankon karla alila anga finti la ka olu fe républicain ni ale ka la seli le républicain ngo black refait l'indépendant ngo segare indépendant ale kuma fami ka ode ko Etienne Fakaba ale kamina ni koni kofe kari temele metalike Musa Jarani ale wasaden koro fogata se Amadou Lamine Diallo ni beba do Papo Diallo la ko olu kon fene welele no kiri tila mo fe kuna fura ira ka fukuni ma ko folu koni ko fanga nda koro mo koni lo ko nga oberata ku kon welele no kiri tila mo olu fe ene pana ni ale ka la seli ali biani ene pana beto no fe kuna fura ira ka foko CEDEAO ni mo ka ni nyangeli kon temene ko kaboyno ko Union Européenne fene ko ni labenu na wakati mina ko 600 kanyange biro kon takanya shi malima odo mu kon na la selwa iraka fo ko soro ko ta fan fela kon na ko numna ke sababu e ka do fara gela kon kan ko do mu kon na ko asimi ale ni shugel ku ga fere bela jelen kon ke wasani yangi ko folen ka sega fere soro ula chuko minna ene pana ni ale kala sili alibi yani indépendant beto no fait et bolono place min kon kube Mali ale ni France je lakana ta fanfelana we Mali ko na ira ka fam wakati mina ko sisa ko ga siga kuma ko ninke ka seben ko folon ka ko no jatemine ke ka sega yele ma chama ko nindo akonna indépendant ni ale ka la seli ayo iko black refait l'indicateur de renouveau angota indicateur de renouveau ale kuma dembe feminka ode ko prolongation de la transition et ka dofra transition ale kuntrala o ka hukumu konnana ko CEDEAO ni UEMOA ka nyangili kon talengo ka bono ko Union Européenne fena ko ni ale la benno ka nyangili kon taka nyashi malima indicateur du renouveau ni ale ka la seliye bolen ko no ko anga soro busu mako olu koni yira dama wi nyogoyen kon ke wasa dadumu dabalo koni fenga na seka fara olu songo kan ka sabuke ko nyangini kon taleno kan yeshi malima mo gati mina iko sisa odo kumu kono no lu yira dama nyogoyen ke wasa dadumu koni olu songo be seka to unola choko mena indicateur du renouveau ni ale ka la seli ali biani indicateur du renouveau beton no fa ale fena kumalembe Etienne Fakaba Sissowe ale ka mineli koni kan kirengrena la 5e arrondissement moko ni fe kuna fula ira ka foko akoni kuma mun kon fo am wakati mina ko sisa ko jigisi kuma ute ka sabuga ko gelabe malika am wakati mina ko sisa ko ay kuma mun kon fo ko o ninte o wakati koniye am mina sisa indicateur de renouveau ni aleka la seli ali biana beto no fait sesime chambre de commerce et d'industrie du Mali ale nyama no Youssouf Bachilier ale fena kon willa ka se Guinée Conakry ka olu fe no ka kuma ni chama fanga nyama ko ni Guinée ka olu fe no wasami wakati mina iko sisa dadu mun balo olu ko be se ka no donim se ka no ka chugo mina krengrena la ka teme Guinée fe ka Mali ka ola so la lega tama ko ni kumba ku ye oye Guinée Conakry ka olu fe. Alors, le reporter, à quoi dit? Reporter à l'Eufmana Feminga, Odi Antonio Guterres ni ale ONU secrétaire général ale iraka foko gelam kon be malika am wakati mina iko sisan ko gela ko folo kon be ka ale kamana go hodo mun kon nana iraka fo ko dola na tawla irabna kuma kon sabati chama jafanga nyama oluni ale irani nyon cha wasani gela ko folo ferepse ka soro alla choko mena reporter ale kala selidu
Alors, reporter d'abri Angatani le soir de Bamako Kakunche, soir de Bamako, ale kumana fɛn kan o de ye ko kabini octobre kalo tile fɔlɔ san 2019 ani 9 Mondorokaw olu fɛ nɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan ka sabu kɛ ko maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ bamanciwale kɛbaw kɔni kɛmɛ ka olu kɔni datugu kabini ko octobre kalo tile fɔlɔ san 2019 ani 9 ko kɔni kɛmɛ ka gɛlɛya kɔni kɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko ta fanfɛla la ko balo tɛ don balo tɛ bɔ u tɛ se ka sɛnɛ yɛrɛ kɛ u tɛ se ka activité foyi kɔni mene min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ kɔni lase o ma ko o kɔni gɛlɛya b'u kan ko kabini san 2019 ani 9 Mondorokaw olu fɛ yen nɔ ka bɔ Moti mara o kɔnɔna na soir de Bamako ale ka laseli o don hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ o don hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ CEDEAO mɔgɔw kɔni olu ka ɲɛgɛli kɔni kɔfɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko hali bi CEDEAO kɔni ma bɔ a ka kumakan o kan ni o de ye ka calendrier électoral jɔnjɔn kɔni jira calendrier min b'a jira k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen de la kalataw olu bɛ se ka kɛ cogo min na hali bi ko CEDEAO kɔni mɔgɔw bɛ u ka kuma fɔlen o kan hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ k'a fɔ ɲangini min talen no CEDEAO ni UEMOA kɔni fɛ kunnafoniya jira k'a fɔ ko a hɔrɔnlɔw kɔni o bɛ ka ye ka sabu kɛ ko remorque caman kɔni jɔlen don Mali ale ni Côte d'Ivoire kɔni dancɛ la min ni balo bɛ o kɔnɔna na ni balo kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ko u ye tiɲɛni kɔni daminɛ soir de Bamako ni y'ale ka laseli an bɛ saloli kɛ n'ale. O tɛ baasi ye n'an saloli kɛ n'a ye n b'a fɔ i ni ce ka kunnafoni di la tilegan fɛ i b'a walawala. 11h30. I bɛ Bamako dɔn wa? Dɔɔni. Meriba bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn? Meriba bɛ yɔrɔ min na wa? Samori ka kɛlɛkɛdenw kɛrɛfɛ yan. Jɔn y'a fɔ ko Samori ka an b'a wele ten de dɛ. Est-ce que o de don? An kɔni b'a wele ten de. O monument o tɛ Samori ka kɛlɛkɛ ta ye dɛ n b'o fɔ ye dɛ. C'est le premier monument de Bamako. C'est un monument implanté par le colon. Nin de ye ale de ye Bamako monument fɔlɔ ye. Ale bilala waati min na c'était le 3 janvier 1924. 1924. Ouais. Samori mɔgɔw b'a fɔ Samori ka kɛlɛkɛw k'a sɔrɔ Samori kɛlɛ banna wayi ko bon bɔn dɔ la. Sofa tɔw taara Sofa kin sigi mun kɛra Mɛnɛkura. Mais o tɛ yen. An mɔkɛ an bɛnba mun taara Faransi kɛlɛ la. Première guerre mondiale fɔlɔ la. Olu ka olu tubabu ye jɔ olu de kosɔn. Ka u ka cɛfarinya dɔn. Ka u ka hakilina dɔn ye pour que mɔgɔw ka ɲin'u kɔ. U ye mun kɛ Faransi ye o monument de y'o ye. C'est le monument de la liberté. C'est pour les tirailleurs sénégalais qui ont accompagné les Français pour libérer la France lors de la Première Guerre mondiale. Mais mon Dieu, ça m'a regardé les gars. Moi, de bon faux, parce que moi, parce que Farafin de Bala, Farafin nani ani tubabu kelen de jolendo. Donc comme le sirène de Jomanina, a sur Samori et quelqu'un tubabu fait yang wayo ngo bomo dondala. Donc mogo hakilo lolo, mais oté. Au monument est fladé. À la dégâts reine français, Kelembe. Donc en Bemba Muntara Keleke, Première Guerre mondiale, ou le monument. Voilà, il y a vraiment. À Chocolando place Munga, au beau format place Maginot. Follow. Maginot était le ministre français de la guerre et des colonies. André Maginot. Babli Koroni, mi datige domina. O André Maginot de O inauguration. André Maginot. Maintenant, on est indépendance, on est à que place de la liberté. Donc on est devenu libre. Le monument de la liberté. Maintenant, Abi Romina Nyeslondo, Meriba. Adama Sangare comme Meriba. Au Meriba, au de Sofolo, Nazare Munjo, So follow Munjora, au de Meriba. Al ne merin jotu ni a ko ni femme ba do ko ni te bila soye. Oso, à Kabakuru Folo Blala le 7 février 1883. 7 février 1883, 1883. Hein? Aïe. Ah. Akabakuru Folo. Mais Oso Kakenini Bisoye. Ah oh. Kanasiga. Yava. Fossi ça. Voilà. Oso ni fana uyanuka ni tara akrefela la. Kanyesi sa Carrefour de Jeune. Colondo Bea, Gitalesa. Tu vas voir au colonne de Saint pour que tu bois là. Kata Colin Kari. Kanani Avodio Kamakure, Kasoninjo. Et au sol Jorafana
anga Mali Bamako den de bojo abina jo domina boni desbor ko titi nyarema ko sini mina barake aya kamal fata ka nyesi e farafin kima ko fenfe mu kamale mu se ka baraka numa se yasini mbi duguci betara chamatara so bane atara nyare fa kono ale klongele o barbo ala tina duguci na moke mo ko kutina ko barake donc o de so fole da biro mina ye chatamine ke o de tuye bomo ni may rencontre bébé ke fête bébé ke wala défilé bébé ke wala parce que ni tubabu ka tola ule kulba jo ka kulba stradla ka église jo ka foyer de métis jo dispensaire de fonctionnaire ko jo ka commissariat central jo ka cercle jo parce que ni et ni bedo maintenant ni be foyer kelengene pour que ka famu maintenant premier arrondissement au de arrondissement central et wotini premier arrondissement premier Mali du so mongono ça c'était le dispensaire de fonctionnaires fonctionnaire mon baraka tu vas bouffer ni banana le docteur so oluwa les l'éducation ça c'était le foyer des métis on go hakato tu vas bunana ou les deux mous rambal mous fait pour les métis yo tu vas bulu bo bemara akara yoro buna ubla woso kelengono kubalo amusoma na chema c'est au lieu de tomber woso ya famu au fana adama ko ele ko tie o timbeke ko wadi bina mina mo ve e kala je sira julle be o yara ka bo o place kelenga o kene fidini sira woro de bo ka sao sam nunca cha sira ba yero do ni ministre de l'éducation ka teme permis dala ka tabla église bala o to l'avenir mo bo kede o te sira kelenga ministre de l'éducation Kofela allez ni carrefour des jeunes Kofé Katana Kata Barmali ça c'est l'avenir Mamadou Konate carrefour de Anim Meridje Katana fo Babemba Silma Babemba ça c'est l'avenir Kassé Keita Kata Meribadala Kayele Kulba ça c'est l'avenir de la liberté Sénégal Prince Dala ani Pemi Dala Katabla Post Badala ça c'est la rue Karamogo Diaby mais la chambre de commerce bi Romina ka nyesi direction de transraillement kateme ka do ray baba ça c'est l'avenue Baba Diara ni sira woro de be abena to gofana abena to mbado e mu to wolo ngutendo etndo lo e wada ko ke franga e bi mbafo inyare merci kambe